Aw bisimila donfini ɲuman sagura kɛnɛ kan Infashion Fi. Aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modeliw ka d'aw ye, ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la Infashion Couture. N'aw mago bɛ tisi kalalenw na walima n'a bɛ fɛ k'aw tisiw kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fɛ yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalani kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu bɛ nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la, Immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la, Palais des Sports ani Place de la Canne ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. Infashion k'aw ye togo ɲɛ. Infashion ni aw mago bɛ qualité la. Infashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. An balima joliba jabarani filɛbaw bi ye ntɛnɛ ye octobre kalo tile 23 san 2023 an minnu sigilen bɛ ka aw ka kunnafoni di sɛbɛnw kɔnɔ kuma lakali waati kɔnɔ nin ye o selen ye. An bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲumandɔn minnu bɛ ka an lamɛn radio joliba sanfɛ. Limanaw min ye an ka bɔlɔlɔw sanfɛla ye nin bɛɛ lajɛlen ye kunnafoni di siraw ye bi maaw bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ minnu fɛ kuma minnu sɔgɔlen b'a la nin sira ninnu fɛ. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲumandɔn. Limanaw dɔgɔkun daminɛ bi an bɛ dɔgɔkun hɛrɛ an'a karama Ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma. Gafew bɔra, limanaw gafe caman bɔlen bɛ bi minnu bɛ an bolo kɔrɔ yan. O kɔni bɛ tali kɛ l'indicateur du renouveau, Nouvel Horizon, l'enquêteur ale bi yan min ye les échos wele le soir de Bamako ani l'essor. Limanaw ni fasiridi sɛbɛn ninnu an bɛna ninnu lakale aw ka faamuya kama o kuma na an b'a fɔ ɲɛna aw danse. Limanaw gafe fɔlɔ min bɛ yen n'an bɛ o lakale an k'a ma ko l'indicateur du renouveau. Ni fasiridi sɛbɛn a kumana bi min ye MINUSMA ka yɔrɔ minnu bɛ yen n'a bɛ ka o bila n'o y'a ka daga yɔrɔ ninnu ye. A jarala k'a fɔ Tesalite kɔni ko MINUSMA ye yen bila pewu min ye Forces armées de défense malienne FAMA. Limanaw ko FAMA taara ka minɛnw bila yen min bɛ tali kɛ Tesalite ale daga yɔrɔ min filɛ n'a bɛ Kidali mara kɔnɔna la. Dɔgɔkun tɛmɛnen min filɛ nin an kɔrɔ nin ye a jarala k'a fɔ Mali finitigiw kɔni ye Tesalite ale daga yɔrɔba in minɛ. Nka limanaw a jarala k'a fɔ a ma kɛ ten dɛ, sabu kɛlɛba de kɛra ɲɔgɔn faamuyabaliya min ye Mali finitigiw ani maa murutilen jɛkulu n'o ye cadre stratégique permanent n'u kama ko CSP. O jɛkulu ni Mali finitigiw u ye kɛlɛba de kɛ yanni ni kan in fana ka minɛ. O de la ni ye jateminɛ kɛ banfula bulalamatigiw n'o ye casquebleus ye Tchadiens olu de tun bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na n'o ye Tchad kɛlɛcɛw ye ko u ye Tesalite kan kɔni u y'a bila pewu fasiri ka ɲɛfɔli la. Walasa ni ye jateminɛ kɛ MINUSMA ka daga minnu bɛ yen n'olu bɛ jamana kɔrɔyan fan fɛ ko a ko kɔni bɛ senna i n'a fɔ laɲini min kɛra diɲɛ kɛlɛ tɔnba ka bolofara min ɲɛsinnen bɛ lakanako ma a ka sariya min bɛ yen n'o kama résolution 2690 o de y'a yamaruya k'a fɔ MINUSMA ka Mali bila yɔrɔ o yɔrɔ bɛ yen k'u kun sigilen bɛ yen n'o y'u ka dagaw ye o yɔrɔ ninnu u man'o bila Mali finitigiw de bɛ taa u cogo o daga ninnu fana na. Ni ye jateminɛ kɛ limanaw min ye Tombouctou marabolo tɛmɛnen kɔfɛ min ye FAMA ye Forces armées maliennes ko min bɛ ANEFIS ani Tesalite o dagaw o filɛ nin ye k'o fana minɛ. Ni ye jateminɛ kɛ Mali finitigiw ka ɲɛmayaso yɛrɛ ye kunnafoni min di a ko siratigɛ la o de ye k'a fɔ Tesalite min yɛrɛ ni Kidali man jan ko min ye groupe terroriste ye n'o ye Bamaci jɛkulu ye halisa u kɔni jɔlen bɛ ko u bɛ muruti fari yɛrɛ de dalen bɛ u fɛ bi. Mali finitigiw yɔrɔ o yɔrɔ bɛ yen n'o de ye MINUSMA ka daga yɔrɔ ye jamana kɔrɔyan fan fɛ yɔrɔ minnu filɛ nin n'olu tɔgɔ bɛ ka fɔ tan ko ka se ka Mali finitigiw bali ka o yɔrɔ ninnu minɛ. O ni maa wɛrɛ tɛ jɛ la koyi o ye groupe de soutien à l'islam et aux musulmans ni o ye GSIM ye ko n'olu de bɛ jɛ jugu la bi walasa ka Mali armée bali a ka nin taama in na. Walasa ni ye jateminɛ kɛ fasiri n'o ye l'indicateur du renouveau a y'a jira k'a fɔ ko nka limanaw o tɛna fɛn bɔ armée ka galabu la sabu armée de y'i kali limanaw jamanadenw ɲɛma k'a fɔ ko u ni n'u ka bolofɛn k'u b'a lakana wa o baara in limanaw saliya tɛna don o la fiyewu
wa o baara in bi kɛ i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na MINUSMA mana yɔrɔ o yɔrɔ bila bi Mali kɔrɔyan fan fɛ Mali finitigiw bɛ taa o daga yɔrɔ in na a ko u b'u ka walejugu la jamana ko walejugu yɛrɛ a kɔlɔlɔ dɔ sera hali MINUSMA ka pankuru dɔ ma a jarala k'a fɔ MINUSMA ka pankuru dɔ a na kɛ o tun bɛ ka bɔ yɔrɔ min bɛ n'o ye Gawo ye a jagoyara yɛrɛ ka taa jigin Gawo pankurujigi kɛnɛ de la sabu Bamanci ninnu ka muguci pankuru ninnu na ko a dɔ ye MINUSMA ka pankuru dɔ sɔrɔ pankuru in ma se ka yɔrɔ jan boli a kɔni jagoyara ka taa jigin min ye Gawo ale pankurujigi kɛnɛ na yen nɔ n'o ye Gawo aéroport ye n'i ye jateminɛ kɛ nin bɛɛ b'a jira k'a fɔ Bamanci n'o ye Mahamuru Tilenw ye olu tɛ fɛ fiyewu Mali finitigiw yɔrɔ minnu fɔlen filɛ nin ye u ka se ka a ta hɛrɛ yɛrɛ la n'i ye jateminɛ kɛ Tesalit Kidali marabolo kɔnɔna la o tɛmɛnen kɔfɛ jamana yɔrɔ Mali finitigiw ye kɛlɛba de kɛ yanni o fana yɔrɔ in ka sɔrɔ i n'a fɔ Mali finitigiw ka bataki min n'o kɛra octobre kalo tile 19 su ka dugu jɛ tile 20 na ko o yɔrɔ kofɔlen na secteur min filɛ nin ye Tesalit Kidali ko wulikajɔ de kɛra Mali finitigiw fɛ jamana u sera ka Mahamuru Tilen jɛkulu ninnu caman de ka daga yɔrɔw tiɲɛ wa u ye maa caman de fana bɔnɛ a nin na n'i ye jateminɛ kɛ FAMA forces armées maliennes o kɔni ye bi na u dagalen bɛ Tesalit ale kan kɔnɔna la bi MINUSMA bɔlen kɔfɛ ye n'i ye jateminɛ kɛ min ye ONU ye n'o ye diɲɛ kela tɔnba ye ale kɔni nin waati in na ale bɛ k'a ka minɛnw bɛɛ cɛ Kidali n k'a fɔ Tesalit u y'u ka minɛnw bɛɛ cɛ Fasiri ka ɲɛfɔli la jamanaw hali miseli u m'a to yen nɔ u bɛ se ka min tiɲɛ u y'o tiɲɛ u bɛ se ka min ta u y'o bɛɛ ta minɛn kelen u m'a to Tesalit ale kan in kɔnɔna la n'i ye jateminɛ kɛ sisan jamanaw min ye Mali finitigiw ye sisan taasira a bɛ ɲɛsin yɔrɔ jumɛn ma o ye Aguelhok ani Kidali nka ko Bamaciw kɛlen bɛ ka kibaruya bɔ ka bi k'a fɔ ko Mali finitigiw tɛna Aguelhok sɔrɔ hɛrɛ la u tɛna Kidali sɔrɔ hɛrɛ la k'u n'u jɔ ka kɛlɛ baga Mali armée ma nka min ye Mali finitigiw ye jamanaw fana jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya souveraineté u fana tɛna o bila ni ma jɔnsi ye Seyidu Jara de ka fasiri don jamanaw an ye nin sɔrɔ l'indicateur du renouveau kɔnɔ bi aw bonya b'a la. N'an bɔra ye fasiridi sɛbɛn min n'an ko a ma ko Nouvel Horizon jamanaw a kumana a y'a jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la Mali kuranko bilama ko jamanakuntigi n'a ma i da don Mali kuranko in na a ko bɛ ɲini kana taa ka bolodan kɛ jamanaw n'a bɛ taa ka bolodan kɛ a kɔlɔlɔ walima a bɛ tamasiyɛn juguba bila furanjɛla fanga ale de ka bi o la sa fasiri yɛrɛ n'o ye Nouvel Horizon ye a ye ɲininkali kɛ a ko mun de ye énergie di Mali mun y'a sɔrɔ mun de bɛ ka énergie di Mali bila kurantigɛba la bi jamanaw min ye minisiri kɔrɔ in ye Seyidu Lamini Tarawele ale ye walan sɛmɛ o kɔfɛ min ye énergie ɲɛmaa min yɛrɛ ni ale bɔra jɔyɔrɔ la Kuresi Konare ale bɔra jɔyɔrɔ la nka halisa jamanaw kuran dili jamanadenw ma a kɛlen bɛ ka taa bali banani ye o la sa i b'a lajɛ l'heure 4 Bamako yɛrɛ n'o ye faaba ye o bɛ se ka kɛ Bamako sigida dɔw la kuran tɛ se ka sɔrɔ walima tile kelen mumɛ yɛrɛ o bɛ kɛ sigida dɔw la bi jamanaw kuran tɛ se ka sɔrɔ n'i dun ye jateminɛ kɛ maaw caman de bɛ yen minnu yɛrɛ ja wulilen bɛ nin ko in na bi ko Bamako n'a fɔra k'a fɔ ko bi an bɛ lahalaya min kɔnɔ lakanabaliya bɛ sen na jamana ɲɛmɔgɔw bɛ wuli ka jɔ la walasa ka se ka maaw n'u bolofɛnw lakana nka i b'a ye k'a fɔ an ka faaba yɛrɛ jamanaw a kuma yɛrɛ a fɔ man di k'a fɔ de ko kuran bɛ tigɛ yɔrɔ dɔw la sigida dɔw la Bamako cɛmancɛ la maaw tɛ kuran sɔrɔ tile kelen heure caman jamanaw ni bolo funna a bɛ d'a tigi de kɔrɔ dɛ nɛgɛ tigɛyɔrɔ ye fanda ye jamanakuntigi colonel Asimi Goyita ayiwa waati dɔ sera a ka wuli k'i da don kuranko kuma in na n'o tɛ k'a bɛ danga min na bi e ko fɛɛrɛ bɛ énergie bolo bilen fasiri n'o ye Nouvel Horizon ye a ko bi in na ayiwa yɛlɛma minnu bɛ yen n'o bɛ ka kɛ nin cakɛda in énergie du Mali a ɲɛmaaya la ni jateminɛ kɛ yɔrɔ Kuresi Konare min yɛrɛ kɔsa in na n'ale bɔra jɔyɔrɔ la ko ale Kuresi yɔrɔ tɛgɛdenkɔni kun ɲɛsilen bɛ ale de ma k'a fɔ ko
ko gɛlɛya min ye énergie sɔrɔ kɔsa in na groupe électrogène minnu sanna olu ma kɛ ɲuman ye nka o kureshi kunare kelen mana jalaki min bɛn'a kan nka ko halisa ale kɔni jɔrɔna ta ale fan fɛ bi na Fasiri ka kuma la a ko ma hakili juru cannen minnu bɛ yen n'olu welela ko ka na lajɛ EDM la gɛlɛya min b'a kan ayiwa minisiri kura min n'o ye Bintu Kamara ye ani ɲɛma kura min taara ka bila énergie kunna n'o ye Abdoulaye Jibril Diallo ye ko ninnu kɔni limanaw i tɛ se k'a fɔ fiyewu ko ninnu bilala énergie ɲɛmaaya la bi ko de ye dɔ bɔ kurantigɛ la ni fɛn ma fara a kan limanaw foyi de ma bɔ a la limanaw mun tora jamanakuntigi n'o ye colonel Asimi Goyita ye limanaw a k'a lajɛ min ye carburant ko n'o ye tajiko ye ka taa se groupe électrogène ko ma limanaw tiɲɛ yɛrɛ la ko kɔrɔtɔli yɛrɛ don nɔ tɛ tiɲɛ na EDM SA ko a na kɛ a dɛsɛra jamana kɔrɔ dɛ kuranko la kɔni kunnafoni filɛ nin limanaw an ye nin bɔ fasidi sɛbɛn nouvelle horizon de kɔnɔ ale nouvelle horizon kelen a ka kuma la ni kunnafoni fana ko kɛnyɛrɛye kalanso n'o ye école privée ye olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jɛkulu dɔ kɔnɔna la ko a ma ko association des écoles privées agréées du Mali AEPAM olu ye kangaridakan ani lasɔmini kɛ ka ɲɛsin min ye jamana marabaaw ma k'a fɔ ko san 2023 ani san 2024 kalan ta min ni an bɛ o daminɛ yɛrɛ la ko kalanw bɛ sɔn ka jɔ dɛ kalanw bɛ sɔn ka jɔ mun na min ye AEPAM ye n'o ye kɛnyɛrɛye kalanso bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jɛkulu min kɔnɔ u ka jabala min filɛ nin ye min bɛ tali kɛ Amdala ye u ye ɲɔgɔn ye dɔ boloda ye a secrétaire général adjoint n'o ye Magansire Jakite ye a ye kunba de fɔ bi na gɛlɛya min bɛ olu kan gɛlɛya in tɛ dɔwɛrɛ ye kalansara min bɛ di n'o ye frais scolaires ye ani demi bourse ka taa se seko ni dɔnko ani farikolo ɲɛnajɛ baara minnu bɛ kɛ kɛnyɛrɛye kalanso ninnu kɔnɔna la ani frais de stage n'o ye kalanden minnu bɛ yen n'u kan ka taa baaradegew kɛ ko kalanden minnu bɛ yen n'u bɛ sɔrɔ kalanso kɔnɔna la u k'a ma ko enseignement technique et professionnel n'u ka kalanw yɛrɛ sera a kuncɛyɔrɔ la ka ban ani minnu fana bɛ yen n'u bɛ sɛnɛ kalan kɛ agropastoral o n'a ɲɔgɔnna caman limanaw ninnu bɛɛ ka hakɛw bɛ bi dulonnen bɛ jamana ɲɛmɔgɔw dun k'u kun ye layidu ta octobre kalo tile 2 limanaw o bɛnna kalanta don yɛrɛ ma k'a fɔ ko fɛn o fɛn bɛ yen n'o dulonnen bɛ ni nafolo kofɔlen ninnu na n'a kan ka di walasa kalandenw ka kalan kɛ hɛrɛ ani baden kɔnɔna la nka gouvernement a ye layidu ta halisa an filɛ yɔrɔ min na layidu in de ma dafa o de la association des écoles privées agréées du Mali u ye ɲɔgɔn ye kɛ ka gouvernement lasɔmi k'a fɔ ni u m'a lajɛ ka nafolo kofɔlen in di kalanw de bɛ sɔn ka jɔ a sababu la nin de ye kunnafoni Mamani Ture de ka fasiri don limanaw an y'a bɔ nouvelle horizon kɔnɔ bi aw bonya b'a la. N'an bɔra yen fasiridi sɛbɛn min bɛ yen n'an ko a ma ko l'enquêteur fasiri a kumana a y'a jira k'a fɔ ko maire caman de nɔna bɛ sɔn ka bila Mali kɔnɔna la yan k'a sababu kɛ maires tɛ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la n'i ye jateminɛ kɛ u k'a ma ko délégation spéciale n'o ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnenw ye k'olu de bɛna sɔn ka ta ka bila maires nɔ na n'i ye jateminɛ kɛ limanaw sɛgɛsɛgɛli jɛkulu min n'o ye mission de contrôle min bɛ jamana tɔgɔ la ani bureau du vérificateur général olu kɔni ye munumunu zalo dɔ kɛ mairie dɔw kɔnɔ jamana in kɔnɔna la yan limanaw munumunu salo in kɔfɛ n'i ye jateminɛ kɛ a bɛ n'a fɔ maires ka jɔyɔrɔ bi maires kɔnɔna la a kuma yɛrɛ da tɛ se ka don a la sabu tiɲɛniba de kɛ bɛ maires ninnu u ka baara nɔ na o la fasiri n'o ye l'enquêteur ye a yira k'a fɔ ko ayiwa kibaruya in kɔni dilen min ye maires bɛɛ lajɛlen ka koɲɛ bɛ ɲɛnabɔ ministériso min na n'o ye mara cɛmabɔli ye ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation colonel Abdoulaye Maïga ale yɛrɛ ye misiba in a bɛna ta a biɲɛ ma sa sabu ko maire minnu fɛn fɛn filɛ n'olu tɔgɔ yɛrɛ yurugu la walima u ka mairie baara a ma kɛ ka ɲɛ ko a maire kofɔlen ninnu u jɔyɔrɔw bɛna falen maa bɛna bila u nɔ na ko ni hakilila min talen filɛ nin ye a dira
ministre ka la ɲɔgɔn ye min kɛra araba tɛmɛnen colonel Abdoulaye Maiga ye a kunnafoni di o de la sabu ko sɛbɛn minnu bɔra bureau du vérificateur général yɔrɔ la ka yira k'a fɔ ko collectivité territoriale n'o y'an ka mairie kɔnɔna ye ani hali an ka marabolo n'o ye région ye u caman de bɛ yen i b'a sɔrɔ baara kɛcogo juguya walima mairie ka nafolo ka yurugu o de jateminɛ kɛra fasiri n'o ye l'enquêteur ye a yira k'a fɔ ko min ye délégation spéciale ninnu ye u bɛna taa bila mairie minnu nɔ na yɔrɔ bi in na maires ka waati dɔ farala a kan siɲɛ 2 walima siɲɛ 3 ɲɔgɔn na kalata min kɛra san 2016 yɔrɔ maire kalata min kɛra o la ka bɛ o kɔfɛ fo sisan maire kalata ma kɛ fɔlɔ maire kɔni olu ta kɛn bɛ faranga ye dɔ de fara u ka waati ka kuma bɛɛ nka o n'a ta o ta o maire kelenw limana u sɛnɛ ka u ka sigidalamaw yɛrɛmarakafo minnu bɛ n'o ye kominiw ye u sɛnɛ ka kominiw ka laɲini ka sabati o de la maires bilama sɛgɛsɛgɛli min kɛra fasidi sɛbɛnw caman ya u da don a kuma yɛrɛ la k'a fɔ ko maire caman de bɛ bi bureau du vérificateur général taara sɛgɛsɛgɛli kɛ i b'a sɔrɔ miliyɔn caman turunen bɛ o nɔfɛ walima baara min kalifala o la n'o y'u ka sigida ɲɛtaw ye o baaraw sen tɛ ka kɛ ka se a dan na o de la min ye délégation spéciale ko in ye o de kuma fɔra o bɛna taa bila a maire kofɔlenw nɔ na k'u bɔ u ka mairiya jɔyɔrɔ la limanaw n'i y'a lajɛ yɛlɛma bɛna don mairie minnu kɔnɔna la Bamako yan ko commune 2 mairie b'a la min ye commune 6 ale mairie b'a la ko an ka marabolow kɔnɔna la min ye commune urbaine Kayi Segu Mopti Nioro du Sahel Gao Kita ani assemblée régionale damadɔ ani assemblée locale olu dɔw fana bɛ yan ko hukumu kɔnɔna la n'i y'a lajɛ yɛrɛmarakafo minnu fana bɛ yen n'o ye communes ye i n'a fɔ Sajola commune Pelengana commune min ye Bangasi ale commune Liberté Dembaya o ye Kayi mara ye Pemperna o ye Sikaso mara ye min ye Narena Kalabankoro Baginda min ye Sokurani Misirikɔrɔ ni commune urbaine fana olu fana a jala k'a fɔ ko n k'a fɔ commune rurale olu fana jɔyɔrɔw bɛ sɔn ka falen walasa o maires bɛɛ lajɛlen u jɔyɔrɔw bɛ sɔn ka falen limanaw ni maire ninnu o t'a bannen ye dɛ ko n'u bɔra u jɔyɔrɔ la u bɛ sɔn ka sariya de bɛ sɔn ka mago don u la sa sabu tiɲɛni minnu kɛ u ka maires kɔnɔna la sariya bɛ sɔn k'u wele k'u ɲininka u caman dalakan na yanni limanaw kalata wɛrɛ cɛ n'i ye jateminɛ kɛ politiki tɔnw caman de kɔni bɛ sɔn ka labɛnba u kan ka labɛnba de kɛ walasa nin délégation spéciale minnu bɛ yen n'u bɛna taa u ka maires nɔna bila ka se ka o maires ka u hakiliw kɔgɔ sariya ɲɛma nin de ye kunnafoni Alu Badara Jara ale ka fasiri don l'enquêteur kɔnɔna la bi aw bonya b'a la. Limanaw n'an bɔra yen fasiridi sɛbɛn min bɛ yen n'an ko a ma ko les échos kumana a ko kalata ko kuma bɛ yan n'o ye waati min dilen bɛ kalata ko la chronogramme électoral ko yɔrɔ jɛrɛjɛkulu min bɛ yen ni politiki tɔn caman bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔna la u k'a ma ko cadre limanaw cadre kun makunnen bɛ waati dɔ la nka cadre bɔra makun kɔnɔ sisan nka u fana ye wele da kan bila gouvernement ma ko gouvernement ka bɔ makun kɔnɔ ko u b'a ɲini gouvernement fɛ gouvernement ka ɲɔgɔn ye joona balalen yɛrɛ u ka wele bila politiki tɔnw ani société civile ma walasa waati kura ka di joona kalata n'o ye jamanakuntigi kalata ye o ka boloda fanga a ka segin jamanadenw ma retour à l'ordre constitutionnel jamanaw min ye cadre ye n'o ye u ka ɲɛmayaso directoire ko u ye olu kɔni hakilila kelen min b'u la bi o de ye fanga ka segin jamanadenw ma n'o ye retour à l'ordre constitutionnel ye o de la araba tɛmɛnen octobre kalo tile 18 san 2023 u ka jabala la min bɛ tali kɛ ensemble pour le Mali o de y'u ka jabala ye docteur Bokari Tereta ale de bɛ cadre yɛrɛ ɲɛma bi ɲɔgɔn ye ko kun fila kun b'a la o tɛ dɔwɛrɛ ye jamana yɛrɛ politique ko bɛ danga min na bi jamana lakana ko na kibaruyaw bɛ danga min na bi ani ka kuma min ye cadre yɛrɛ ka baaraw u kan ka taa taasira min na ka se ka o da ɲɔgɔn tulo kan
yɔrɔ kadiri a kun famana a kun makunnen bɛ ka kuma min ye jamana kɔnɔna kibaruyaw kan. Nka kalata min bɔra dɔgɔkɔrɔ n'o ye jamanakuntigi kalata ye o kɔni o ye jalaki bɛ gouvernement kan o ko la kosɛbɛ ko gouvernement y'o kɛ i n'a fɔ fankelen ko u m'o sara maa si la u m'u sara politiki tɔn na k'a fɔ ayiwa kalata min kun bolodalen bɛ février kalo natɔ in san 2024 la k'a bɔra dɔgɔkɔrɔ ayiwa aw ko cogo di nka u ma sara maa si la kadiri y'a jira k'a fɔ u ma diya u ye gouvernement k'a lajɛ a ka kunnafoni di a ɲɛ ma a ka ɲɔgɔn ye kɛrɛnkɛrɛnnen boloda joona kama an b'an kuma na société civile ni parti politikiw k'u wele k'u sigi min bɛ boloda joona u ka boloda yanni waati dɔ cɛ min ye kadiri ye a ko kɔsɔn in na faransi minisiri dɔ bɛ yen n'o b'u ka kɛlɛcɛw kunna ale ye kuma dɔ fɔ ka ɲɛsin mali jamana ma o kuma in tɛ dɔwɛrɛ mali tilaliko kuma de b'a da kadiri y'a jira k'a fɔ olu ma jɛn ni o ye u bɛ min fɔ faransi minisiri in ye ko u tɛna jɛn n'a ka kuma in ye fiyewu wa u tɛ jɛn n'a ye bi k'a to u ka se n'a ɲɛ ma n'o y'u ka wasabulon ye mali ka yɛrɛma hɔrɔnya n'a ka dugukolo tilaliko kuma min n'o bɔra da ko u tɛ tugu a nɔfɛ o kuma na wa u bɛ kuma in kɔn fo ka se a dan na min ye MINUSMA ka tagaliko kuma fana u y'u da don o la u ko u b'a ɲini fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ fɛn fɛn bɛ yen k'o da bɛ bɛnkan sɛbɛn in kuma na n'o ye accord pour la paix et la réconciliation malidenw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ bɛnkan sɛbɛn min sigilen bɛ o ko la ko minnu bɛ ka fɔ ɲɔgɔn bi ayiwa ko u b'a lajɛ u ka sigi tabali kelen kan u ka kuma walasa basigi bɛ se ka na kow la cogo min na kadiri y'a ka kuma laban ni min ye o de k'a fɔ ko a kɔni jɔrɔlen bɛ bi kosɛbɛ gouvernement yɛrɛ ka makun min ni gouvernement bɛ k'o kɛ bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la ayiwa u ni politiki tɔnw ni ɲɔgɔn cɛ makun walima kalata minnu bolodalen bɛ o waatiw o makun u tɛ ka ɲɛfɔ o la nin de ye kuma yɛrɛ ye limanaw an ye nin bɔ les échos welewele kɔnɔ bi aw bonya b'a la. n'an bɔra ye limanaw fasiriden sɛbɛn min n'an k'a ma ko le soir de Bamako ale kumana limanaw soir de Bamako y'a jira k'a fɔ ko jɛrɛjɛkulu min n'an k'a ma ko yɛrɛwolo debout sur le rempart ayiwa yɛrɛwolo bɛ ɲini ka na kɛ tɔn ye min ni a b'a tɔgɔkɔrɔ de bolo dɛ sabu maaw minnu b'a kɔnɔ bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ ɲini ka bɔ nin tɔn in kɔnɔna la bi jɛni de tun bɛ da nin na limanaw k'a fɔ nin jɛrɛjɛkulu kɔgɔlen min filɛ nin ye ni u k'a ma ko yɛrɛwolo debout sur les remparts a bɛ n'a fɔ limanaw n'i ye kogo jɔ bɔgɔso jɔ limanaw a dugumana sumalen bɛ o bɛ ji la ko yɛrɛwolo bɛ ɲini ka na kɛ o de ye bi yɔrɔ o bi man di nka a bɛ n'a fɔ ni jɛrɛjɛkulu in ko u ka sama senba caman de bɛ yen minnu ye sɛbɛn kɛ n'o ye ka bɔ jɛrɛjɛkulu in kɔnɔ o sɛbɛn k'o ci u ka ɲɛmɔgɔw ma n'i ye jateminɛ kɛ secrétaire général ale ka démission kɔfɛ dɔgɔkun tɛmɛnen in na min ye u ka maa min ka baara ɲɛsinnen bɛ u ka formation ni kalankow ma Ibrahim Keita ni bɛɛ k'a ma ko Maka alamisa tɛmɛnen ale ye lettre ci k'a fɔ ko ale bɔra yɛrɛwolo debout sur le rempart kɔnɔna la o tɛmɛnen kɔfɛ sigida filanan n'o ye commune 2 ye ale coordination mumɛ bɛɛ lajɛlen fana ye u ka minɛnw ci ka bɔ yɛrɛwolo debout sur le rempart kɔnɔ a ɲɛmaa bɛ Mohamed Bill Traoré de bolo ale yɛrɛ ye coordinateur général ye min bɛ tali kɛ Ibrahim Keita chef département formation et instruction ale y'a jira k'a fɔ ko a ɲininkalen kɔ ko a ye min fɔ nɛgɛjuru sira fɛ ko ale kɔni ka bɔli yɛrɛwolo la o y'ale kelen ka hakilila de ye sabu a ka hakilila la fɛɛrɛ minnu b'a bolo n'o ye politiki fɛɛrɛw ye o ni yɛrɛwolo ka hakililaw tɛ kelen ye bilen n'i ye jateminɛ kɛ limanaw ko yɛrɛwolo fana min ye maa minnu bɛ k'u kɔdɔn a la ta yɛrɛwolo ni sariya de bɛ ɲɔgɔn na bi sabu u ka ɲɛmɔgɔ fɔlɔ filanan yɔrɔ bi bi in na olu bɛɛ lajɛlen minɛnen bɛ u bɛ sariya ka bolo kan dɔw yɛrɛ bɛ kaso la nin waati in na limanaw yɔrɔ yɛrɛwolo jɔyɔrɔ bonyana fɛnba de la an ka jamana kɔnɔ yan min ye faransi ka kɛlɛcɛw tagali ye MINUSMA ka tagali yɛrɛwolo debout sur le rempart minnu ye kɛlɛ kɛ a ko la kosɛbɛ olu de jɔyɔrɔ bonyana a ko la nka yanni o cɛ limanaw min ye yɛrɛwolo ka maa mafalenba dɔ fana ye n'o ye
Pape Diallo ye ale fana ale de fɔlɔ yɛrɛ ye walan sɛmɛ ni ye jateminɛ kɛ coordinateur min bɛ commune de tɔgɔ la Yɛrɛwolo tɔgɔ la n'o ye Mohamed Bil Tarawele ye ale y'a yira k'a fɔ ko ale olu bɔra Yɛrɛwolo la ko dɔwɛrɛ tɛ ko sariya bonyabaliya bɛ ka don tɔn in kɔnɔna la ɲɛmɔgɔya kunda ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen bi olu tɛ ka taama ni sariya ye limanaw an bɛ nin dabolo de ka bi ko ɲininkali min fasiri n'o ye Soir de Bamako ye ni maa bɛ se k'o kɛ i yɛrɛ la o de ye k'a fɔ ayiwa ni sama senba minnu filɛ nin ye ka Yɛrɛwolo debout sur le rempart bila n'o y'a jigi ninnu ye limanaw Yɛrɛwolo na se ka jama fara ɲɔgɔn kan cogo di jama min tun b'u kɔ u na se ka jama in fara ɲɔgɔn kan tuguni wa limanaw waati kelen pewu de bɛ se ka o jaabi di ni kunnafoni an ye nin bɔ le Soir de Bamako kɔnɔ bi aw bonya b'a la. An b'a kuncɛ ni min ye o ye l'essor ye jamana ka fasɛdi sɛbɛn don limanaw an filɛ kalo min na min n'o ye octobre kalo ye ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛdɛn kɛlɛli kalo de don an ka jamana kɔnɔ jamana ye nin kalo in ta ko malidenw an yɛrɛ dama an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ a kɛra dɛmɛ sugu o sugu ye an k'o ta ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ jamanakuntigi ale de fana ye nin baara kɛ min ye maa minnu bɛ yen ni dɛsɛ yɛrɛ bolo ma limanaw Kucalakaw fɛ yen jamanakuntigi k'a ye balo di Kucala maa minnu bɛ yen ni lajarabi ala ka lajarabi olu sɔrɔ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma octobre kalo in ale sababu la colonel Asimi Goita k'a ye du 100 ɲɔgɔnna k'a ye balo di min ye falatɔw min ye muso minnu bɛ yen n'o ye muso cɛ sabatɔw ye limanaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kucala mara kɔnɔna la a jala k'a fɔ baara in yɛrɛ kɛla min ye Asimi Goita a ka maa min b'a kɛrɛfɛ n'o b'a ladilikɛla kɛrɛnkɛrɛnnen don Agibu Asimi Danbele ko o kun bɛ kɛnɛ in ka yen nɔ ka taa se min ye général de brigade Abdoulaye Cissé ale yɛrɛ ye marabolo ɲɛmaa ye Kucala mara kɔnɔna la baara in kɛra o ɲɛna ko du o du bɛ yen limanaw min ma ayiwa malo kilo 50 min ye ayiwa ɲɔ kilo 50 tulu litiri bitɔn litiri 20 ɲɔgɔnna o dira a kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma ani makɔrɔni paquet n'i ye jateminɛ kɛ nin bɛ don hukumu kɔnɔna la limanaw o de ye octobre kalo ye maa min ye dɛmɛ yɛrɛ minɛ dɛmɛ minɛnaw tɔgɔ la madame Mayimuna Watara a nisɔndiyalen ayiwa a ko bi dɛmɛ in diyara olu ye nka olu hamina ye min ye bi o ye Mali sɔrɔdasiw ka se ka se sɔrɔ juguw kan o de la k'u bɛ wele bila jamanaden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma dɛmɛ u ka ta ka ɲɛsin Mali finitigiw ma min ye Agibu Asimi Danbele ale min tun bɛ yen nɔ jamanakuntigi nɔnabila la ale fana ye wele bila o kelen la ko jamanadenw ni u ye waati kɛrɛnkɛrɛnnen de ye an kana ɲinɛ an ka finitigiw kɔ an k'u dɛmɛ limanaw o dɛmɛ kelen hukumu kɔnɔ mois de la solidarité n'o ye ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛdɛn kɛlɛli kalo ye ko ambulansiw ani kamiyɔnw dira ayiwa an ka kɛnɛyaso dɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiriso min bɛ kɛnɛyako yɛrɛ kunna ale y'o baaraw kɛ colonel Assa Bajalo Touré ale de ye minisiri ye min bɛ kɛnɛyako kunna juma tɛmɛnen a ye nin minɛn ninnu di ani fana maa minnu bɛ yen ni ala y'u garijɛgɛ lujura la yɔrɔ nin an filɛ dɔgɔkun min yɛrɛ kɔnɔ nin ye k'o de ye dɔgɔkun ye min talen bɛ ka ɲɛsin maa lujuratɔw ka se ka olu dɛmɛ ko ambulance 3 ani camion 6 min bɔra Fonds mondial ale fan fɛ o dira an ka kɛnɛyasow ma maa minnu fana bɛ yen ni bateau min bɛ yen ni o Bamancia wale tara ka ɲɛsin a ma bateau Tombouctou maa minnu bɛ yen ni olu si kun ka ca n'u bɔra la ɲinama kɛ olu fana kɔ ko Ligue malienne des imams l'imama ale fana ye bɔrɛ 68 ɲɔgɔnna o ta ka di olu ma min ye finiw ani miliyɔn 5 ɲɔgɔnna CFA la k'o di olu ma u k'u yɛrɛ dɛmɛ ni a ye limanaw k'a kun cɛ teliya la BDMSA fana ye a dusukun lakuma min ye muso cɛsabatɔw falatɔw ani maa minnu joginna kɛlɛdagaw la ko BDMSA a fana ye tɔni 25 malo la tɔni 10 sukaro la ani tulu bidɔn 400 ɲɔgɔnna a y'o fana di maa minnu bɛ n'o ye cɛsabatɔw ani falaw ye limanaw an bɛ dugawu de kɛ ala ka ninnu bɛɛ lajɛlen sara l'essor an ye nin sɔrɔ a kɔnɔ a bɛ dansigi kɛ kunnafoni gafew la bi an ye min sɔrɔ ka lakale kuma an b'aw fo dantɛ foli min na a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ
nin kun ye kunnafoni gafew ye ni infashion ka dɛmɛ ye. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. Infashion k'aw ye togo ɲɛ. Infashion ni aw mago bɛ qualité la